Chokoroba Kotigui officiel. Ah, ni tiens wula tuguni. Ni aga film kuraye ni oye Keleya. Aye Chokoroba nage avec Keleya tugumina. Aw Guinée. En bele jenenga bo anga Kotigui officiel. Si. Kile gana bigoy. Kumba. Nga shaki ta kana ta bararo la kwa. Kile ra gana bi ko jugu. Ya sila mna ta bararo la mna ta sanji jola ko la. Ibi janto demso na ibi tela ka dugun tobi. Ibi dugun di demso na no bora ko la na yama. Ibi janto check le bato e musola re loisi no kuma chama amano gon. Ni tu kuma chama re fe sigla ambe nyon soro bomo ko yani. No de na so faso dugu do siza. Asiti se sima. Mais loisi la bomo ko kuma ka cha ibi janto ina kana sinyo ma ya fama ya inshallah. Mo ko reference la kisi che imamin. Imani ga chugo aba ye fendo kalila. E ka sabali wat la ko dorono ya fama ya inshallah. Ya rabbi na rasul. Ya rabbi. Ala ga segini nyuma. Ya rabbi. Ibe na ansama. Inshallah. Nya fama meta kana. Kumba. Ah, ai di isoma. Nse era sila. Tana masi. Do senu. Tana tila. Ifebe. Ai, abarabo. Keleya ba to. Abarabo. Abara soliga bo o yere. Nkela ko baran kono lo fi. Ai Keleya dum beni ala lema. Keleya beni ala lema. E ka famsa. Alela Keleya uti sakela kunyina ko buluka. Ka. Ibarake. Ni be muso feri. Ibe Keleya la afam. Anka olonke meki ngoro na te fadi fadi. Ko rabera doni sa. E ka fam. Jon fana be e nyogo na e mo gombulo ta ni Keleya jago ya de. Wadai. Ne ko ma ke ka to ka ifenta. Ne e ka ngolo bebe I jele ro ifembe ke tembe be kenema. Jago ko ni fana ni de mo ko te jigini chi. Ambe ne ire le nyere marala ka. Alela Keleya uti sakela kunyina ko buluka. Na ye jake. Ale boran wakati ngo na ge bisu ke ka de bisu. Andi so kela ka. Mo site na kadinye ndi koluke me o manyi muso yi yere la mara ole kayin kwa muso yi manga te ka son beyilo o manyi tuno ala Keleya o tankela ko nyina ko lutole me nya to la ene parce que muso le ndi kwa ko doli no manyi ale binter muso ge ka famme abi feru ni be mo ko ni fe ko njaga e anka ye feke ne Keleya la meki nara mate fadi hali fonyo nta samana nini che ko ni alin sinimba kembake na telefone di la ya fola ko ni kelu kumala ayere ko kana to na telefone mine ngo telefone ngate mine afene onye ngate adonte mine le telefone ate mine le Keleya bain ate mine le e kana la mesa Keleya bain fleke iba ye mo gonyela do ntane ni che fleton anga fembe bene do nyogoma mara fe ka bebe ne resi la nyenye bola dana ini ke beni allal nyona me mende ke wala ni tenila aye Keleya lalle oro mai Keleya beni ala kimpele ma ni ya fere beni Keleya bain keke ko dama deligi mine feno amane mine fosila yere le Keleya la te tu ne ma long aye Keleya na kunati depuis furu wakati fosa ni ko betane ni ala depuis furu la ni keni ku ni korobai depuis wora ne ta kona kiri depuis ga mine na mo balu bolo kan furu wallahi nyeni keleni la lolo kuma siama hala bana sisa di kuma dan ala bana saye kuma dan aye Keleya la le halin nyemma do le o mandinye parce aya fole ko ile ni ne an kana ko do lu finke ile kana mbila ko do la ibara ye kwa he agi nati gola mo koro nyena ko mo koro miriala ko be asuleti ado ala suten neti parce ne nyere kalama arama de berele neti mo koro na ale me mi fiana ke afora mama jugu ko na ke di sonre ka jugu kana to aka joila do kana to aka joila do ni wana sodala ta jona abana sise kana soronti neram na ngan lebe na ngan ntele ambulo la tele anga chindu fe sana kana na ko ngafura na fana mama mga digala akela ba ko ni mani ke chugo de kishila to roma nere ko no le musum tan kana sa ga nyonga to na chugo de ko lu sa ga nyonga go ke kele ne musu ko musu muru de abulo tike ali mo ko ma deliga muso shuta ko kaburu do na fol to se de chila le tayin o itela ka tasula
Guinée muso. Ayi di. E ma la ban sugu taga ma fala. Mo folo nye mboni ne ma kono na. Ati so nye walo fero de. Ko yere di wa malo. O fana wa. Mba ken na Keleya ko barandala jafeu. Abaram ta fonya. Ay kuma sen to ko febli. Mboni la ko barone ta fonya. Ko kelen kana walo fero. Kadi wa malo lo fero. O be Keleya ay. Ni ala. Parce que ko mba walo fero se. Kameli mba do kana na nyabonte. Sinale ma kono abara mere. Ala kan laban. Mina yere. Ne be ta kana jin. Awa Dem problem sanu pe. ga bokala ro. Problem pe. Ile ta kala ma ken na Keleya ko. Ama ai na nyi walo fero. Usun fidale ne na bi. Logo bara mina ai na jona. Abara mere bi yere ma wa. Ale Keleya na ka tere ko ne le trendi. Mbara ntambe kekenna. Abana. Adim basime. Ni nani fale kuma banko. Sino geni ai Keleya la turu. Tu ai Keleya ya te bulu kala de. Hein? Microsi. Buri ibara mede. Wallahi. Ayi. Mbo. Ibara na. Wallahi talanteri ke ne fei. Iterige jo. Ale ka kuma de te bana siriki jange. Iterige o. Nya fo Kuma yu. kasiale. Nya fo siriki jange. Le kuma siama o ko sa Keleya. Wallahi. Ne sin trofe. Ayi to ne na so mata kana. Anya wallo fero nyere tu yima kon lawodi le ikalo ibara me. Ibara mede. Wallahi. Wallahi. John be enyu ngono so. Kite kile. Memi finyene. Ndi anya muso. La gina ni malike la tugumina. Amadu ko mo shila. Ka wolon ke muri. Aka président. Président ne do. Président ne ke. Mamadou. Abaraba. Wallahi même Mamadou. Yere wolo. Ambe baraka kelindi. Halalaw di. Wallahi. Go halalaw ganzan be yala. Abaraba ikanye. Mamadou de yikali. Hakili ma kuma bera lu ida bide. Kuma nyuma lida bile feu. Iko ka nyen ko ju. Enye. Ne kanu kadi he. Ne gini musa kadi he. Ne gine ka musa kadi he. Ne ka sira kadi he. Ne ka bebe kadi he. Ne ka susu kadi he. Ne dia nyamo kadi he. Mali la gine ka kadi he. Mburi de ikusa dogli dala teni. Ite mato nyewori di. Allah. Wallahi madame Kotigui. Madame Malien. Madame Sira. Madame Jabate. Trofere. Akante balo kunandi 1 million ta. Allah. Go. Depuis ne a doka fungo mani la gine kera kelenyi. Mali la gine c'est la même chose en belle kelendi. Mali la gine en belle kelendi. Ole ka ke I wara la gine ka nyini furu la na mobaluma. Aluma ba aluka fole Mali la gine be kelendi. Ole ka ke aluka anta kan dima sunani fardala. Mali la gine be kele suki dia tele ki dia wallahi Mali lo ay wala gine. Imagine. Guinée lu fana sukal dia tele kal dia wallahi alu ena Mali la abe kanyama. Ima asumu ko tayo. Asumu de yikali. Ako Kotigui. Nama ya joda do bila Mali kono ya. Mba fonterike ya ni oye mamadi. Koko ayera chenja mu. Mamadi ko ni yera wolo le fe dumiya. Mamadi dumiya. Yera wolo le. Fakoli kuma ani fakoli daba jam koli jam baranda koli. Ha dumiya. Wallahi mafu. Ngoni kanka wori yera le dimati. Parce que ibara na président, le Guinée président ibara mato. Ibara iranna ka foko ngwani bara nani bara. Wallahi. Ibara kana le mbodi wallahi. Wallahi kono ko dumiya o te makani ce. Wakani yera wolo yakani horonya. Kan kelente yera wolo le. Neka bébé. Ima yi Mali drapeau. Vert, jaune, rouge. La Guinée drapeau. Vert, jaune, rouge. Parce que la Guinée drapeau. Depuis orola, iya lona ye kan be kelente. A jaji minake. Mali drapeau. Ne ya nyeshita. Oya kele Mali. Ni ya koshi. La Guinée, c'est comme ça na nyeshina doro. C'est la même chose. Ay Mali. Wani aya koshi doro. Angra la Guinée. Na ya nyeshin doro. Angra Mali. Na ya koshi la Guinée. Ante kele yo. Ambe kanyama. On est ala ite farim pap la. Ambe kele ole ka kendini mafuru lawo. Ka ile bora Mali la ya no. Ka wanta la Guinée. Ka itundi se Mali ya muso talaka. Mais il y aura la Guinée, les Kanta, Kaira, la Guinée, Kaloula, comme Mali, la Guinée, c'est la même chose. On va la Guinée, des sous qui dit à télé, qui dit à Wallahi, Wallahi, Guinée. Alors, para la Guinée, on va Yenedi. Ah, para la télé. Ah, Abaraba. Mali, la Guinée. Ah, Ambarale. Toi, vous, Manako, c'est la même chose. C'est la même chose. Mais entre toi, vous la trouvez.
an kelan yere tu babulu barabando mnaw mais albarando ko ikoloshi de ikoloshi ani chemi flo dona kanto nigena men nigena ne de be kunda nigena ngulube che magana kukutika musoni chekende ese ale kangu mbori meni mo nyana ya fola nyele ka ne muso de ne de bise ya nyane fo mais mo grade fana di sa fola ko joto li mbori anya sile la fara o kuma su fola ayi sigi jumeno fara o kuma su fola ambe sigi la ambe ale le be ndaga na songo bo non mbori o tala de o tala de non ale mo isinyo inale isinyo di ifale isinyo di ba ali ni ko kan ne soro sise wal me ko ki le soro sise yana ka fo ku ila molu nato isinyo le isovi la folo après ça ya molena donc an be kilindi fara o kuma su fola muso yo bolo ne no yere muso duma o te sa fola ka ya nyelo la ne la ka ate sa fola ka ya nyelo la ne lawo ifara o kuma su la tunya kele enka fiye kele abeni femina alale kele abeni ala kele mpele majasa o masa kele abeni ula fara kuma su o fola sine ida ke se ha ini ke o te mala di Keleya ka ke o yere o ito nyuma fola ya fola ko o yekele atne to nyuma fola re ayi to nyuma fola le apaka intérêt de nyofi no intérêt côté intérêt côté na be clochi attention peut-être kolongala te marba te ka bonni ko yere nyene mayne awa mi ki jaw kala sine wallahi mi ki jaw kala na ki tuntu wallahi di wayere wallahi ni di wayere tro la gina pompa dala problème te est-ce que tu es minuto ya bolale ile kama ala ludala ya I pera kunai adi wolo sise wula ngata sugula ikelen ta sugula tu na solo ba ikelen ta sugula tu angata ne rebe warbo ka di sugula parce sugula ni ke to ka warbo absa ke ibina ta sanike mingu wotige chei donc kana wasanike ke fana kungo ayi ne rebe warbe bo awo ibin kan na sansegita ambe ta sugula ni ado ne muso sala ne malo sana momin ku kele odide mo duru sana momin ku kele odide malote so kuno wa tulu te adisa ku parce na kiliane odi halini ma alini solo te ile ku domina wole jududu na donc ndi wasa ku pian ya mi janye wala yenye bodi ila Keleya ko wallahi ala bodi itato ni ma to ndafo mfayende ndi fakila aje sere malaye to Keleya ye ko ni ali fonyo te mfilo ma fode atode nja sere ka sere de bodi aha ilo nyeme na do yi ulanyi walo fero ilo boni dana tabi ida fifa yake efa kala join gaba efa de ne ibali ne isumo be de ne bi wula anyi wala fero ne kalo na le di fa le di ke me tunya Keleya ro ate bolo kala de angata anyi wa isenyo ne senyo ikanye kuma ibita na kai ita kuna awon mana yi angata wallahi jombe yo ayi no yera nyi wasonta parce que na lu santa ka siam ilo wallahi ta shonta koi ni ala chiro mo be nyongoro muso nyima toro ko ite to awanyi wasine sa naga muso mafuru mo kama ni amafuru mo mimi na anyi wa adia mimi na anyi wa amafuru mo shika mbolo mina anta chelo wasa ke jiro nda nye sabo kana duge ndo ka sake Kotigui ngota are direke maro wo wa bon daro wa mako ho chelo wapla amata gani koi manogo amanogo amata sagure be ko ini ala te ngono musulmi mo pa ne be ko kela ke kelenga nyama lo sana rom na yanne ha mbori ayane do anga taka bimma lo abisa ne nyawo de nyene bi nimbo dugu che akele ani kile kaje ye sampradia ma bon na de buri ita kala ni lo fe fana kono ka kele wallahi ni kele la me teni ke sa ninka bo ninka jani ki ke ninga bila ka ne ko nani ninga ba kala maka fugo ne alma kile ka nye memina kulu mu ata duma ba nderke ni be ai akai ni ai
Kani bolo ta muso la ni wallahi ni bolo ta ne muso la I ba to ka fo ko ne Kotigui fana cɛ min ye ayi muso nana nga bi sani ki fana eh ma bala ya glis na sana ya glis ikele na sana il no boni trop ça fana ma fo mde sani ma ta dogo kele kamare ba ko ndam il no boni dara tabili kala wuri da ma nyewa ala wuri ika kila ne ke bolo ni 1000 francs ala wuri boya da ma ni mente idi molo soroka sorila mun ditenya anta de mo kuntan o kajinya ni jiya muso bida ka tulu wulen kala wallahi sumala fini kala ala ta tele kana ga ali inni wali na kiliya kana matele kana tila kala ne ana no fero mo fe bismillah ante amba muso lo don yen jiya muso badi ni bora fol lagina président ne ni jinema ko parti ko Mali ani lagina ka bekile to ngin tani muso ko inkulona wana ni teore jente e pe ni biga fereke be fereke to donne kana to kani muso lage foka dante me na kumbe do voilà ika fonsa sumala fini 500 duma imagine do yere bolo ki kana fonta mbori amba bolo ki kana fonta abolo kana magaila ilo nye kadisa manjini kadi ule kaimba manjini kadi sumala fini sumala oh sumala fe otige ndege bolo tay pete muna ndeko muna ati mo se betoni makoroni misemani karo ay nyu so fila de timila oh ana kete tulule aleti o baraban anto para tu gema jema kala ete muso jema wo para tu gema sa maloti bara ay jema jo fara jema oh 100 francs kala a konte mbaraba mudi wali dia nyaadi kema ay mbolo le be warda ma e be bolo tim jolili he intrik wosi sanna la wodi di adia nyaada ade hey ambori la Keleya ko ni hali lo fe kono ka Keleya he ale le warde ma obe ne le warde anta memina anta ilo boni wallahi ni anta boni ni ma to ndim fa kili ayati sere malaye tu ya Keleya ro hali fonyo temfli mu tenya attention petit ko ngala te mara patike nyongoro so pa yere ne mai ne ilo boni ni ma ke ko yandi wambara ni chewa Keleya ka jure ndu ne ka Keleya mpari ama chodo gobi mse minana ne wallahi ni che ni ne kuma miri e tromper de la 600 ne kuma kabako dani chenga kabako mi ken mala ne ile wako ani tele tanama tele sobodu ni francs ankle ibi kuma to doni muso fe ko atara foye kapto ka sugo sa ere bole ya kata chane ka sugo kan siana de pinyi ka sugo duni tamine nya to ka fongo ni misiso halala yere mais kuma to e ba doni muso fe ni bola la Guinée mali la Guinée c'est la même chose au cas présent tumuya he ala fakoli kuma ne fakoli mode e ni mpodugu che ni chen kafari alele asumu ko ta terikedi c'est quand famille bala nene alele ane entraînement de kinyo fe kata ka kele public ne kuma do avion ko même pas même mununu na sota sine akala ye tunya kuma ro na sota akala ye so bo 1000 francs du manye wa ikani blani fe Keleya la ala te boy kuma to do ne kele ke to kuma ni pa bobolle abi kono kan fe jina fe ma ji folo ni be kan nye finire folo de ko babara udalo na so voilà sugo dama pi mo ko dama na musola ni ma ga avion me ni avion ma voilà na keti voilà kana tige de wori dia nyaadi kema wori aye bolo le bina warda ma ni bolo ka to ka warda ma bisika jarabele bo kala ma wa
wodi disina ni wasa wallahi ko ba mo bo abiri bo ibarambo to ruita na tan ne ka tiya da to jila ne madi wodi wala ne ka ce faniya o da to jila ne madi ni mbodu ko ce am bu ya do mun ka ta la Guinée ta dumiya do ngafo ko ce fan do fana tara ko ha e ko dunia ni asum ka ko de ni ta le ka nyanne le ko wala ika sugo kai awa ika sugo ha anyi wa wodi di abara wodi dama awani ni wodi dama angata yempe akai iji sanika mo shi kuna sugu ne sugu mbori na wasan fira masa wasan fira bitasa na sira sokene be jena bajante muso me ko aminata ni ibo blog ne ka sanika angata molu dede ne angata ito fu yaro ka focus sa ngono ko ki ko gadni ko ni yaro kalon dume yeke me faran la kilal la me faya kanol toro ta ke tuguni kana na kilal toro ibaro anga chenufle unyet ne de musunyi mapani kalon ke me le bane la kilal toro sise ari lomina ni wori tille ku ninna na kalyo jurudu na lutena sonka ninna na kalyo jurudu na lutena son ko ni kal toro te mbana alte son na ka jurudu ai antna ke fanta isa kamiso ma wallahi okay kala lombe te kanyala moma ali mafo ya la Akuba salatila ito mo fo pa ndabla wa ai mo fo pa ndabla sai bito na tani te ni zake ka tante kaba godinde si ni wala li foli fana Mbori le mbori te bon ko ba oui boye na dominique imala kali andi ba be domna amona ara ere bara pona bara mo unya na orang musuhnya ni ite wallahi ne orang musuhnya ni kalau itu menyemai lah tidak pun wallahi boleh barang pasang singkat ini Keleya dia pe wallahi bisa to billa ni ino rabe Anglais. mbori fo kana ne fo de ngi kana fo be fo muna ibi kana inyo bo muso la kwa na makanga di ngo jangwa te foli amesiki nyongo yala neti fanga sinyo ma wallahi Foli ko jugule doke ile wani kungolo teni wala ikungolo teni adna muso fla ka fanya desa ki kungolo teni kungolo teni ile kungolo mai ni muso ti abisa ni kelempe menina muso bisigile men kerabe kana foli wallahi mashallah kini mona ana dominique abarika au nyiro tamakanga na songa kane wala ikalo dominique ko tanya talla signali dominique ko tanya talla signali be pelu ni ngala yi signali wole kay ne ko dominique no be la be ngabla okay kuma era kuma terla bi okay kuma dominante para dia dalata demsone dominique awo e dominique très wala awo ta yuko suko no mo be ko fly la chere bisa ka keta
Salam alaikum. Waalaikum salam. Aidin. Sanati. Sanamatele. Adi. Ama fura fela re. Basi. Basi be fura. Basi sumalo. Kono ma fura. Ani kono ja fura bebe. Me ko no ko e basi dola. Basi mi e kela Keleya la dandana. Ne ba. Basi ke ay Keleya la ko juya. Ne ba obe. Obenye. O file ke ba be doron. Hey, Adama. Me ne kela Keleya dandana. Awo. Giga Adama. Amoni le Keleya lo boni no. Giga Adama. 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 Hey, teme ka bongo sokone. Patron. An yɛrɛ fura bɔla ye. Teme ka bɔ I nana muso filɛ de. Abo salam. N'i ka taa ka bongo so. Nati Aidina. Basi ti na ye Dominique. Ane fara. Ni sera I b'a Dominique sa. Ane fara ne fara. ni sera I b'a dɔn ko min b'a la. I ni yɔrɔ ma kɛ ne ka dumuni kɛ dɛ. Ba taara den fagajɔ fɔgɔnya a bɛ na ne muso lajɛ ko ka dumuni kɛ ko fura feere. E tɛ ka fura feere kare kɔnɔ ye wa? Ne yɛrɛ ye fura bɔla ye. Ka fɔ dumuni mɔna o tɛ bɛɛ jɛ ye. E tɛ hakili sɔrɔ ten. Bɛɛ jɛ tɛ ne ta ye. Ne de ye n ka nasɔngɔ bɔ wa ne muso de ka di ne ye. Wala a b'a ka sigi la an k'an ka sigi ɲɔgɔnya kɛ an kana se ɲɔgɔn ma o tɛ wa? Ne muso ma furu aw kama a ma furu nin fana kama ne de ye muso furu ne taara furu fɔ Laginɛ ka na n'a ye ne ka Laginɛ ka muso ne de y'a furu wan halala la ne de b'a fɛ fana an ka dumuni kɛ an si jɛn tɛ ne ta ye wala I bɛ k'an faamu wa? I ɲɛ b'a la k'e tɛ n fɛnɛ nege bɔra koyi. Mɔgɔ tɛ kuma dusukun sera ko I b'a fɔ kimɛrɛ kun dɛ. Wala n'i y'a sɔrɔ I commande I cɛ ye o tɛ ne kɔtigi ɲɔ ye Lagare o ye ne kɔtigi ɲɔ ye wa? Mbodi le fana ye sabali. Ayi I tɛ sabali dɛ dɔ kɛra sabali la. I bɛ tile k'an cɛ dɔgɔya n'a ye k'a la gosi ɲɛna nɔ n tɛ tile dɔgɔya tila ko mun de don. Ayi a cɛ ka kuma min fɔ e m'a mɛn wa? A ka mun fɔ an ma kuma jugu fɔ. A ye kuma jugu fɔ. Ne ko Laginɛ ka muso furu fɔra la e de la. Muso bɛ kɛlɛ de bolo du in kɔnɔ yan nɔ. An ka dumuni kɛ de. Ni mun hakili tɛ yan baara tan tɔ I y'o muso ka kɛlɛ ne muso tigɛ so in kɔnɔna yan nɔ. Ni ɲɛ bɔ ne ma ɲi ka tɛmɛ e muso kan. I le sabali a to in kama. A to n ka kuma koyi. Miri ma Diɲɛ ma don o don nin bɛ ne cɛ bɛ ne cɛ la gosi yan don o don a bɛ ne cɛ la gosi yan. A bolo ma ɲi de. Keleya ko jugu o bara de. N'a ma ɲinɛ taa n'a ye ka taa kunkolo furakɛ dɛ. Taa furakɛ dɛ n'o tɛ a miiri tɛ min na a bɛ bɔ a la. I le sabari I jo. I sabari. E bodi ta ta lajɛ. I bara ne kunna ji quartier mɛnna de. Wallahi bodi le bara ne fa I ma muru la. I bara fa I ma muru la. Wallahi a to n ka dɔ fɔ ni Ala ka ni cɛ muso ka ɲi. Ala ka Laginɛ ka muso in ka mɛ Ala y'a bɛn cɛ sugu ma cɛ in tɛ miiri a tɛ taasi. Ni mɔgɔ y'a ma kun i kɔrɔ fɛnɛ tɛ sabali mɔgɔ la ten dɔɔni. Wallahi ne tɛ miiri ne tɛ taasi. Ni ne tɛ miiri ne tɛ taasi aw bɛ nin du in kɔnɔ yan ne tun bɛ taa fɔ dutigi ye n ko aw bɛ du in kɔnɔ a tɛ dutigi ka wari sara. I y'o kɛ a mɛnna koyi dutigi b'i lamɛn de. Wala ne ka miiri ani n ka yɛrɛ dɔn kama ne bɛ ka aw de to yen sinon u ye ko caman kɛ ne kɔfɛ yan dɛ. E b'an to yen ne de b'an ka nasɔngɔ bɔ. Hali surɔ ne bɛ k'a tɛmɛ ne tulo bɛ e cɛ mankan na a bɛ k'a fɛn ɲɛna so kɔnɔ ko wa ko ne muso ka ɲi est ce que ale kan ka fɔ ko ne muso ka ɲi wa? N'a ka ɲi a b'a fɔ a y'a jɛ. N'a ka ɲi a b'a muso ka ɲi. fɔ. Ni muso ka ɲi a b'a fɔ. Muso ka ɲi. E hakili la ne kɔni fɔ ne b'an ban cɛ la. E I sabali fɛnɛ. Miri ma diya I sabali. mi deli kɛ wallahi e ka kɛra Keleya ko de yɛrɛ ma deli ka se ma. Nka e cɛ tɛ miiri a tɛ taasi. I sabali. E hakili la ni e y'o fɔ ne bɛ n ban cɛ la e kama ne bɛ n cɛ dɔn ma koyi. I sabali. Ne bɛ n cɛ ne cɛ hakili bɛ ne cɛ la ka tɛmɛ i kan dɛ. I sabali ne biri ma diya sini. I y'an tɔɔrɔ sa wallahi i y'an tɔɔrɔ. A ka ɲi tɛ I biri an ka sigi an ma ye n kɛ to yen. Wallahi bodi ta nin bara dana tɛmɛ fo. I ye mun ye tɛ b'a kɛ kelen ne musotigi so kɔnɔ yan nɔ. E kelen ne musotigi so wallahi ni ne cɛ gasi kun tɛ. Ni ne cɛ gasi kun tɛ ne cɛ wɛrɛ ne sɔrɔ yan bi. E ka sabali sa a ka ɲi a to yen a n'a kun to ɲɔgɔn na sa duguba de y'an se ɲɔgɔn ma n'o tɛ an ni to ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen sa an tɛ ka jan o fɛ a to yen bɛɛ bɛ yɛrɛ a b'a ka sukaro. Ko cogo di? A ko ayi ko cogo di? Ko i ka kun ci. Ko i ka kun ci. Wallahi fa bara wuli. Wallahi a to yen n ka kun ci. Ne di ci ka se. Nin tɛ yen sa a b'i ma to nin tɛ fago yɛrɛ da yan. Sabali sa sabali. Nin tɛ fago da yan. E ka ɲinɛ ten. Wallahi ni ye muso ye ka bɔ ne kan. Ni e ye muso ye ka bɔ ne kan. Ni ye muso ye ka bɔ ne kan. E barika bannen n'a mana wallahi ba ye su wolo. N'a mana ba don k'a bɛɛ ye su wolo. e t'a bɔ. Ni ma taa a muso k'a faga koyi. I bɛ nin kameleba bɛɛ in bɛɛ la so kɔnɔ. E muso t'a kala den hakɛ min b'e bolo dugu kɔnɔ e muso t'o kalama. N'i ma sabali ne la ne b'a bɛɛ lajɛlen f'i muso ye. Ka basili min n'a kan sisan wallahi a tɛ Keleya o kɔ. A di Keleya bolo kan. I t'i cɛ dɔn Laginɛ ka muso nɛn. Ni polisi k'i la. Laginɛ ka muso nɛn bani. E cɛ bɛ ka nin bɛɛ kɛ la e tɛ k'a faamuya de. Den 6 de bɛ e cɛ bolo. Den 6 Ɲɛ. A hakili la n'i bɔra
chofu na blonjo wana de kila nye wa muso furule name idu suda makla muso furule saba de be atonyi wa kunte ay muso furule saba de ngele sora saba be bulu ato e bugo tibuni ibe minga kere ni aya be ni jogo akela ba mbela ela ke mo jokoro o miliala ko be asuli abana so miliala la sonyuma ta fana miliala ko nyonyali nka gbasilim daga ni kulusiki da ni lari yana ni le bra ito tansa ni ko te ba mo ko tela ka ne fina bi to ya kile ya ele ba do mo gasila ha mo ko so njugu bla bana akaite wala ni na cha gashi kunte i mu se mi kila ko kunyala fitini akaite mi de kambi mbirila wasa akaite bala ko mbirila wasa ala kele ko ni yere bara ne fadi ko ko tuye kele ara te bolo kala akaite ni kulusiki da boya Nimi kunte ya kuma nyamode. Nimi kunte. Allahu akbar. Boya ni kere. Ibaran toro ko juya. Ibaran toro ilo boni tana tamini. Sorola. Bitigi da kubunu. Bitigi tura. Awo. Fataka muso dona. Dona. Muso mi daga semba ya. Wala ite fanga mo kon ti fla bene. Okay. Ha? Amu balu anta ina kwi. Ne enne na yoga famia. Ama balu ko ga yoga famia de. Abana. Ite di da doni. Awo nyanta. Wala no mo go toro chugo mina. Okay. Ni ko lo gole. Ko fa ni buti da la mi do sana. Na la sona nyame. He. Ko likele ne furu ye sogone. Muso grupu chela ate fankwe kambe soni awambe soni nina wallahi biko ni tan se bako tu ni ala senyera bita ko yoro la ne muso de boko ka to sikila ja abita ta ko o flel tatu bi même bolo de kana fa ko to sikila na digila muso mina o tigi che fana ka anta sinesa ne kunyere ndimina ila kuma siya ima fu ya la fu o muso ana guru bine yani fanga ka na sali dore be reta ku na jamala nse so orbazitida makubi chori ko usam mimi ana be atora ni ndaga bana na chere pinyo na kile gaina isabelasa nunu kele mega so insigin nige bole la chugum na la de bado nani che banda la tsira suno nunu bolo olu bolo tu kele ya jelani ja mame kumbe ku jakobe kai ko bele ka e bana bi mi ngara sugula aya muso tura muso ko fo sugu kono bismillah ni ye manga wuri la sugu ko na bi aga bo akima ni sisa ne na tola kwa ma muso ma mo aka na kana to sigoro la ni ko na le nana kasura achete abena ya na chere bisira la kana amba boni na bisa ayi achega ebini era anga to sigoro la ya chefene ni to sigoro Keleya jeni to sigoro pele ame Keleya bachi ga bani amna so ayara be to ngokmana ngotomi yere waru be ka bo ambola sa ja ni problème be sa fe ton wari jume falo ton wari jume ton si waru am olu be ta bloquer ambo tele kuna bi de mai na tinga wati di mare wati di wari sara te wari sara tele kuna bi ko agana la ana diti palsra ti di palsra aga ta dondo ni bani ansigi funte ambi ne ko
am be lag ne kam so na chega Keleya ko kuma ne o kala do kai de yo kulo nya be ni ma juru sara te to de di mai kala jan mele ni aka war sara aya sara aya ni afa ni aweni lag ne kam so de bigre kalo te ya ne be ga da war ne ga war flen ko ne be ga da war ne me wuli ma da man te ga war be ko ne are no te ha lag ne kam so ina ga Keleya ko ne ko eche betan Eta betan. Est-ce que mon famille me gane che boyera? Ka yala yere ka dunya kami. Ay ni ga Keleya ko bora kuma. Imana ta ka quartier le mana ta kare kono ni lagne gam so na chere to be muso. Ay ubuna sere bi wani. Ala kan lagne gam so ni kai mala ma ben chen mama de. Ni chen no ni afesigera de mai. Jani muso ni porole ala nga tongo kuma site kanya so. Tell mange muso ni sai jay sengene do de. Segenda. Mai sa itumbunya na fo impa. Mbeka fasa. Chaka kami bitenga lagne gam so na chere benga. Nete wale ne benda sufe. Nete mi sengena anga tongo kwa era bebla la bisa ko fo muso ni jam. Ne benda sufe ha nete ncheka ko mi mire wale ne lagne gam so ne ka ko mi. Me ngoni ne lagne gam so ni so che soro. Ni ne lagne gam so ni che soro. Eka sabada. Bibi mana kala. Ma yera ko kuma fa na. Ngam so ya bade me walo bi. Ai ni kuma ga Kotigui. Dani ko ka ta ka bre kuma. Ka buga bena. Ne chere klala ka ta bolo. Jay sangoro tala ko. Abenda ba bela ta musola. Jay sangoro tala. Ye tuntoro la sa. Lagne ga muso wale ngoni ni che. Anga te ko ni. O to ente no ni ni Msa kle. Awni kle. Amba. Na ko busi. Ina doni. Kromne so wa. Kurba sitila. Se. Aleya. Basi fatana. Basi tana. Anti. Mse. Mbrare tarta don. Okera. Nego tomba. Ne ta kana ton sigoro la. Nego chode faranga wa to enda bara muso da mawre kama. Pai. Oyere du. Pai. Ai chode fara au. Ni chow muso fara au kan. Wo chode fara ni au kan. Ha, na muso de kadinye, na muso sika bushe, na ma bushe, o nyangwa de bila. Ore kama iba ko chow fara lake. Nego ekele na muso kariya. Wala ne de bentado. Na fura ko be cheba na yoro na plage ambe kunya. Ne de bentado ni chebi fe akana. Tomba. Ika ketake. Ere jama nyambo wai. Ere anga ton nyambo wai. China wula ka bona ni ta che place sa. Muso kuma sa fa chanya na. Muso kuma sa fa chanya no. Ibo ko muso be kala de bolo dugi ngwana yanno. Cheba be wala ambe ka danche. Ne to done. Ne muso kadne wane kadi muso. Ne ka lagine ka muso di. Ntala fu ka bon lagine. Depuis lagine présent ere kali ka ben ne masuna ani farda. Ne sugo mina bolo flala. O fauntaire ni be nani muso ni chem na doro ibe to nga faraga mi bon parla no riru ina muso faraga parla ba kala maga fuko ya ga par ko fana bane nego ijo tan sai kana la bani nego ekele ne muso bora jamana kono kana ebe ne bora do kumba ile isabali sa agana digila me ni chere iri bilo fa mun ijo sa ekele ne muso bora jamana kono kana ebe ne bora do est-ce que bene bora em so bora lagne bene bora do bala tai tonga wi joba ko ere baranda la jato to si ko ni che ko kuma na do la de em so kaine em so betane che su mene na le ankoro ya bi ko ala mti se kanga tonsi to mari na la woni ni ko tara nga boluda isabali nduma yele mbake wala yoro siro he kana kuma chene ekara jona to kama na che ma kanga to si yoro chene ikala mona orosa ikala mora oro ikan kelon koromau ai anta mine no ko na ile kai nga gwasile ka gwasi foka harje do ya obela ku fa ina nko pari lodia ya ndi munke nga gwasi nga ko beke mbara kanya nyere basile nyina me ekele ko na dandana malo yere nyi menkela ke ko ni yere bara ni dala ngoro ma tie do ni blessing sa bla ay nyaba le bita ka wanga tonsi goro anga tonsi sebelu wallahi agbe ay wa agbe ebeka
parce que ama se ka nga wari ko fara ɲɔgɔn kan e bɛ se k'i ka Comme ni ma ɲɛɲini na ne kɔni tɛ nin ka parla siɲɛ wɛrɛ. a kɛ pewu bari ko foyi tɛ se an ka yɔrɔ la an ma se ka nga wari yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan e ka ko bolo e mun mɔgɔ laginɛkamuso kɛ Keleya ba n t'a dabila kɛ a bɛ k'i Keleya min nɔfɛ kɛ dɔ kɛ ɲɛ awa kamera ɲuman dɔ ɲini men ka bɔ a ka ja gbɛni a ɲumayani o ɲini y'a duma ba an ka se so n'an sera so n b'a ɲɛ f'i i kɛ dɔ kɛ o kolo kumaba gbɛma o i ko min ye États-Unis tɛ ɲa i y'a la numéro duma ɲa a na kuma man jan i la Keleya ni ala dɔ di wala sɛ n'i ko k'i t'a dabila kɛ n'i ɲɛ dara kan don min na kɛ i bɛ Keleya i b'a dabila a bara ban ese ni ko ni ma dama tɛmɛ ne bolo yan sa Bori an kana tɔnsigi la wa tɔn yɛrɛ wari yɛrɛ tɛna se ka fara ɲɔgɔn kan ko fɔ cɛ ko kuma an tɛ nin nata sa wa aw i mu cɛ nata an bɛna Bori ye wuli ye wa ni bana ndi sɔrɔ luma ye wa ndi sɔrɔ luma ye a fɔ ka taa an bɛna an ka k'e ko yan laginɛkamuso sabali an ma dimi kɔrɔ dɛ i cɛ ta fana i m'i ka wari sara ka ban Albara Jafa awɔ e ka taa o tɛ an ka wari tɛna fara ɲɔgɔn kan yan an bɛ bɛn so i ka se luma ye ni min bɔra ye i d'o ɲɛfɔ ka se n'anw ye tɔn kana sigi tuguni koyi tɔn kana sigi tuguni ne bɛ muso de fɛ de Ka fiɲɛkaw yɛlɛ so. o kɛlen i ka bɔ ne wulila ka sɔrɔ fiɲɛ yɛlɛ so n'i ye kabakuru yɛrɛ i ye tɔn sigiyɔrɔ de y'a la Dabali de ba. n ko sɔgɔmada in na muso ye ji ta k'a bɛ taa ko ɲɛgɛn na cɛ in taara i sigi denkɛ da la de Ne Keleya bilen ne fa ye. hali an ka wari ma se ka fara ɲɔgɔn kan cɛ ni bolo Ne ko a yɛrɛ ye wari di de yan. a ye wari sara a ye ɲɛ b'a la n'a ka koba tan fila da a bɛ dɛsɛ muso ye An bɛ Zeyina wari di ne a ma. ka muso ka wari sara o ye tiɲɛ ye dɛ An bɛ Zeyina wari di ne ma. Zeyina wari A di tɛ ne ni ma. juru sara wari. ne t'a bɔ bi yɛrɛ ne tɛ wari bɔ bi yɛrɛ I tɔ ka wari di yan wari ka dafa fɔlɔ e m'a fɔ ko k'a d'i ma Awɔ a bɛ di ne ma. parce que ɲɛgɛn ni muso in na nin tɛ sɔn juru sara ma o Ayi a tɛ wari sara. ɲinɛ ye bon kɔnɔ yan n fa i tɛ ɲama ɲinɛ ye bon kɔnɔ ɲinɛ a bon kɔnɔ yan aya do to i na ma fɛ dɛ ɲinɛ ya ɲinɛ belebeleba ɲinɛ tɔnɔni aya i m'a ye yɔrɔ nin ma fɛ a tɛ ne ya sisan a tɛ ne ya sisan n'ala tɛ wuya fɔlɔ go cɛ ne ba ne ma ɲinɛ mun de bɛ yan ne ka so kɔnɔ ne ka so a taara min ba taara den ɲɛmɔgɔ tɛ wulu a bɛ min aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.